chérie. Oui, ma bébé. Comment est-ce que Surprise. Oh, youpi. Yummy. Funi gara ala ida. Go baby, eh? Ah, des cadeaux. Janissa. Merci. Pas de quoi, pas de quoi. Jangan turu wale. Mais hali ka boka laje. Ah. Ifirisira ni masa. Ay, Brazil ko da sai ga. Ajuari buena farso. Sulu. Ay ne wala. Ano may buran nimi? Ipa ba nanganya fina ka nya. Ine wana ni asap ne. Bo ni tulu ni ne be nyanga nyanga. Oui, ne bala. Ira ne wala. Wa kan ite matru. Oui. Bo te mata bala, ma tu abele bala. Surtout iwara sororo yoro kelimpe. Bamako kura. Iwo ron do on immobiliser ka immeuble ba be ron na. Oh oui, Bamako kura. Voilà, nyeshile no ma. Atoko de ko Electrolux. Janissa. Ta femme devient Lix. Et toi-même tu seras Lix. Donc on veut couple Lix. Ada. Mais itu dilihat kadus dilihat kau. C'est au moins si kana me pola. Il faut na ça. Aide, mau te deli komina. No dulu na shugun dugu dete. Shiri ka ko betani sa. Ha? Shiri ka ko betani. O mane manga kado kan gamso. Si. Ani ni mana kado ki be kuma wala ta ka nya mena ne ka kado ki ani ka ko wala ta ka do asingro. O be nyonya sala e rebe ka mu fa be nyonya sala la. Problème mia. Ipene be ka sema de kana karo ni mani pite. Iye ni fonya na kuma chama. Ne botora bara yoro la nya décider mo mena kado ki. E yo ye e de ba foko ne nana ne te fendi ma foi. Mais ni kele ni fana kele e ba foko ki bi no kuma cha fana. Ni ka ko betani. Ini mo gote me jala. Kamene mba kono ferete bane. Mbotara na sore itmega tandi sungru do mashuna no igena. Oh, ni mu. Mune yere na faga. Ona fendi ma na foko bi. Ne adongo nte kadu gansa wallahi ala. Ibina bolo kariga afko. Nyem koy. Ine wa o muso betani. Imana here kauye kara. Na ma kauye fana kara. Fitri wale ala mo nya koro dron. Join fitri wale ne. Eke. Mais ni problème aduma dora me kumbe kuma. Ah, adora kuna dali. Ni kuna dali saw. Ni de fitri wale. Ini mo gami sengeke non fe fitri wale. Ngande be baram nge won e won ma bara ni ngadine ma. E da ni ngadine ma. D'ailleurs même comme ne de abon ngani ala kani kado ki abana piu. E ga kado ko koni ni o dali sira. Idilla ala na. Akansa. Ala comme ça. Ifana kani famille c'est vrai ne be kilia il a de mon cœur. Ha. Kila kumbeti ni. Kumbeti kila kana to kanu ko ngana nu man. Oh, ni kado ni kede wati dola wa to ba mo da. Oh. Oye, fane figa tu ka koleri na fro ne bi ka so sanjul jul. Bo e kan ga courage de do mo la sa. Ni mo ni ko ni kelen ki ha. Yo ah ta sheri ni ngana. Shamara tay ba keni. Bo e baro wa bitigila re, electro bitigila re. Ko be fen chama bare be mun ni shiti kede. Surtout era ba do pericure ni fen kade. On wa langana muso ga langana no be fini ni Felix chama bi. Oh mais genre angate no Weekend na. Wa konna ko. Wallahi muso konna ko tesa. Angate weekend na sa. Dala weekend na meta no be. Okay, gatile la evento so no. Dala ni revni ga tu no. Okay. Total. Comme quoi? Qui a voulu que tu aies comme Sokura? Finiko, Musokura. Tu me quel Musokura? N'a samara Joshile Musokura. Ça fait Néa Jatemne. Neka Kulusu du corps la fin de Musokura de Baku. Madame, eh, non, mais. Neja. Il est qui me t'obita à la nez. Daratali Musokura. Samara Joshile Musokura. So Joshile Musokura. Femme Musokura.
tɛ sabali. Tonton Madu dumuni sigira. Tiɲɛ. Komu? Ne ko dumuni sigira. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Fanta, e bɛ mun kɛ i b'a sɔrɔ. Walahi. Turu c'est turu dɛ. Sabali. Sabali. N bɛ k'i ladi. Ok. I yɛrɛ ka dumuni ta da yɛrɛ ne fara. Dumuni ta ka bɔ yan. Patron, an ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen bi. Ne bɛna taa yen nɔ. Musokura. Ne bi ta yan. Awɔ. K'i bɛna taa min? An ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen nɔ. An ka dugu kamelenkuntigiw ni a sunguru ninnu bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ la. Ne bɛna taa yen nɔ, n ko min sara i la. Yani ka taa est-ce que an ka baro daminɛ sa? Est-ce que an ka baro daminɛ? I fana kana siran sa, pousse kana. Pousse dɔɔnin kana sa. Ci labɛnnen don koyi. Wa i ɲɛna. Bayila. Ni dɔn kɛ o la dɛ. Ne tɛ to kɔ dɔn na o la dɛ. Ne tila tɛ min ne da dɔn na. Jɔ n terikɛ dɔ b'a ka mun? O ye cɛ ne ye mɔgɔ lankolon. Nka i bɛ fara min? E ka wuli k'i jɔ n'a ka wuli. Musokura. Na i ye muso ɲɛnama ɲɛna. E ka taa min? I sigi. I sigi yan. Ayi, a tɛ tɛmɛ ala ta kan. N m'a ye koyi. N ma minɛ ka ɲa. Musokura. E bɛ ka siran ka taa min? I sigi. Musokura, e ye gulɔ de min wa e ye mun de min? Han? Bɔn musokura. Bɔn kunna i ka tɛmɛ ka t'i sigi yan fɛ. Ne tɛ taa n sigi yan fɛ. E bɛ n'i sigi ni ne ka baarakɛla ye salon kɔnɔ cogo di ta? Jumɛn? E bɛ n'i sigi ni ne ka baarakɛla ye salon kɔnɔ cogo di ta? N ka bɔ nin. I bɛ ka n bila yɛrɛ kɔnɔ. I ka baarakɛla tɛ tuguni dɛ. Baarakɛla ko o banna. Désormais a bili i hakili la. K'a bɛ k'i sinamuso ye. Kalo kura tile 15 n b'a ladon i kan. N'a y'i diya i bɛ se ka to, n'a y'i diya i bɛ se ka to ka so. Ne m'a fɔ n ko attention, n ko trop c'est trop. Comme e tɛ baara kɛ, musokura ale bɛ se ne labɛn cogo la. I ka minɛnw cɛ yala. N bɛ se i ka minɛnw cɛ ka taa. Musokura, chapeau don ne kunkolo la, chapeau ma don e kunkolo la, ne b'e fɛ. Sama ale, an bɛna nigele. Allô? Oui, allô? Ça va? Ça va, Dieu merci. John, non? Aïcha, Lilo. Aïcha John. Et Bob there. Au don, il y a un numéro de pharmacie là.
den jamani fa ku me jakarta Kan nga vida? kan fuite Iwaka? Awa. Cebora kira famai. Ibaro dum na nega ni mulu tade. Ibaro ni nyina na ki ni mulu ere enregistré ayo fasira ya. Wallahi. Wa udoni biche. Ne be milila chogo muna ne tisika sigi, ne tisika jowa, ne tisika ta. Na iga ko be akira na go fa kwa. No. Cebora yi awati no ko go. Ujara isa ere ga kuma don o kuma na imusore bi kerefe Ay na muso ne jagana kulukutu 100%. Ay malla ni mo ko nganga ga ambassadeur jagana kula ne premier boy. Ne jagana premier. No toy wa muso la ja to ma ne ni ne ye muso la ja. Fin fait kadi. Fin ni be fait ka fin fana soro. Voilà. Mais il va donc gagner ça. C'est comme un peu mal doni. Ne me fait y photo d'aujourd'hui dans WhatsApp quand quoi. Là. Ole kadia. Ole kadia trop. Non mais photo tu m'as ça. Chérie. Il est content de nous vider. Voilà. Calme. Quand fêter. Ça va? Les bonnes choses. Voilà. Tu veux lui téléphoner une tata à blabla. Voilà. Il appelle dans le téléphone. Voilà. Aïe, regarde, comment est Barado qui est parti à Doé. Donc, on lui fait un film au cinéma. Voilà. Allô? Comment est-ce que les bonnes choses? Ça va? Alhamdulillah. Ne m'a fait mon éclat dans le magasins. Du wakati j'ai siga na wale. Alishina kadi. O ma fare bela. E ta do ini chere bisona. Awage shina kadi do. La kira. Ni chega na kulukutu ile. Ifoto chima de. Mesi musumne tukula de. Patati patata. Inyana fimena de. Depuis un an na fosta masika snogo de. Ne be si musumne tukula ne be ketam. Ali ne kam tulu ete sega sanga dinima. Sigida be ko mi condition me son mawon. Mimi kani ala te mo shitado. Ntigerela. Do so yede. Opportunity do dele la ni fia kata Dubai ni yere wala shi do ni fa ni fia ni gesta na na ni mina do yene ka bueno photo bi betala oro daga bano iba fu kadi yene to mina ali ni lingerie sexy ali samaro samu fana be sira fekana sanu yere no wala sira ya me samu mina li semaine d'accord tout le monde manu bala ku zoli dama ba ko ko ni Salut. Chérie? Oui. Ça va? Oui, ça va. Bararadu? Ça va. Et Mbila? Oui. Et tu sais que Farah a donné un fait? Non, c'est bon. Il y a une telle Aïcha, on va faire un conseil à un boy. Aïcha, bonjour. Enchanté. Aïcha, ça va? Ça va. Tu vas bien? Ça va. Koulibasti. Ça va bien? Il Ichel Demsono. tu vois. Mais célibataire la follow chama soro oui.
Et nous on a gourbiné bas d'Yanama. Et nous on musulman bas chetibul. Ça veut dire tout simplement bien na woluma de la est-ce que tu as au dessert. Na woluma te oui. C'est quoi c'est ça na. Allez ya gira ngajuni ngero tena kusaya. Ah OK d'accord. Ça va? Ça va. Ah très bien. Aïcha. Et voilà. Et sinon qu'est-ce que tu fais dans la vie? Je suis secrétaire de direction. Mais actuellement baratega soro. Baranyini yela ni wakatina. Ah mais ça tombe à pic. Ni trika boraka entreprise d'aller semaine passée avec secrétaire Nini. Mais si bina tu m'as bien kono. Mais déjà tu vas me composer ton numéro ici. Et comme ça on verra le reste quoi. Et tu vois, il est numéro 2. 79 39. Hey, Nico Kaita. Hey, Ninja. Alima. Mais chérie, qu'est-ce qui va pas? Moussa. Aïcha, et t'as donc tes soins. Vous les nantis blabla. Eh, quel est Alma? Il a ça qui t'a. Alma, quel est là? Et qui t'a dit, à ta balle. Mais Moussa ni bala. Et comment ça dit bala finir? E ba do ni yo fo do no te ni mayo. Ire bodo. O e bombi. Ni fela tu ye mu ituni. Et même mon cara, qu'est-ce que j'ai fait? E ba do ha. Ne ko e ma e na ni ka ko bararo la ki ka dumuni ke ye mu fa. I ma fo ko ngoti la. Ou bien. Ne terumso Aisha ko na nga dumuni ke dro. Fika pamba de. Ha re nyoga fe. Ka ni ndembi sabani fla ba dele ko sineseli. E ka fle. Arrête moi. Ne compte d'ore finir. C'est bon. Alima, et des reproches qu'elle est là. Et des reproches qu'elle est là. Qui sont au bina, ils termuso bena, qu'on était occupé mochila, mbetanda, nasrate mola. Ni fene yo ke kujui. Qu'est-ce qu'il fait? Regarde ça. Kako nya kamnya kame olo ekele nya. O ekele? E kumna ka numéro tamuna sisa. Ani so ni fate duru sara ni termuso yirila ni ko numéro ta. E tere ga entreprise de. E ka fle. C'est bon. Ni ya korobo ko ni yiye ko Aisha ka numéro be ko wala mali teme nu ka kare fe ni ma pili mu ke nono na ka dima ni ye ni yoro dali tunku. C'est bon, c'est bon. C'est bon. I ka sanete Akai. Tu m'énerves. Ni ko suwe fakasa la jabani. Chérie, il va le fourrer qui Oye. Fourrer ɲɔgɔn fila n'a y'aw dogo ɲɔgɔn na dɔrɔn a bɛ laban nkalon. Aw kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan. Alima, ni ko min ye ne sɔrɔ o ye e sɔrɔ, ni ko min ye e sɔrɔ o ye ne sɔrɔ. I bɛ ka nasira ne shi. Chérie, ne ka baara tiɲɛna. I ko di? K'e ka baara tiɲɛ wa? Ne ye problème sɔrɔ. Hali n ka compte bancaire u y'a saisi. N tɛ se ka n dogo i la bilen dɛ. A bɛ tile dama dama bɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la ne tɛ ka taa. O bɛɛ ye sɔrɔ cogo di? Ne yɛrɛ t'a dɔn nin kɛra cogo o cogo. Sisan e de bɛ ne sutura ka don jigi kɔrɔ. N'an ye bu sɔrɔ k'o dun yan an b'o dun fo n'i bɔra ka taa fɔ kɛnɛma mɔgɔw ye k'an Ka bu sɔrɔ k'o dun wa? E kɔni b'a dɔn bɛrɛ ko ne Alima tɛ se ka n ka ɲɛnamaya kɛ fantanya la. I kɔni b'o dɔn. Ne kɔni tɛ se ka gɛlɛya kun tiɲɛ yɛrɛ la i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. I tɛ se ka gɛlɛya kun waatinin ko dɔrɔn don Ala bɛ se ka fatɔ wɛrɛ dayɛlɛ an ye. Sisan Siri, e ka baara ka tiɲɛ, e ka degun sɔrɔ i ka baarayɔrɔ la, ne kun Alima tɛ yen dɛ, i kelen de ye problème sɔrɔ. Ɔ sisan i b'i jija i ka solution sɔrɔ problème in na.
Ogun konna na ke ne bi tanga so folo mi tanga tinki na bela jeli nyana bora ko na ke shiri ibe mwele mela sabali sambi deri chérie chérie Alima la jessa Alima ay la jeli ko to lawo s'il te plaît ne fais pas ça ni o te se ka gele ni o ki be malo ila ni mo ko ka buduma ay sa o ko da ke chugo de sabali sa ne ka imu sabali mi de mo mi ta na ya la bora ke sabali ikatola abseka ke ala sababu wala da ay de chérie e ko budu e so na ka ne la je bani e so na ka ta de to gala la ne ta fara yare tanaga ke enne kana to ne ta folo na nya na bora be wole Alima s'il te plaît chérie Alima oui allô comment ouais non merci mon frère toutes mes félicitations aussi merci vraiment Jarania Benama non koro kankanga ceinture sur davantage parce que ni que le directeur et responsabilité barka kabo non ma maçon de faudron à barka là mogo ba beka doula halibi Moussa ok Moussa no big up mon frère Adjara intro merci beaucoup oui Moussa fait mettre mogoye Moussa ni bela jeli ne ke pour que kanike ngabo sokon e baro ne dusuga bu je garo ne tikene kasoro e Moussa gara ma baro ne mogoye ne kuzini ape e ba be kalama e baro ne dusuga tukum na ne dusuga bu kosobe ni kuma ba fa ne dusuga gamine chérie ma chérie côté bleu vana Kalo fosa chérie Alima kono kumege la drone na sore bi ne feyere Alima ni fait kun ye tiɲɛ nga ne filila o chérie ni fait kun ye tiɲɛ e tun ti ta ka ne to Alima ne piège dɔrɔn de tendu e ɲɛ k'a lajɛ est-ce que réellement au moment difficile ni ko gɛlɛyara e bi sɔn ka kɛ ne fɛ ka sabali ka to yan oh ja e bi ne nɔfɛ nata dɔrɔn de kosɔn n'a gɛlɛyara i bɛ taga aide c'est fini semaine prochaine dɔrɔn ne somɔgɔw bɛ muso bɔ village la ka na di yan bonya ni sutura ni karama kɔnɔ ko ni ko y'i sɔrɔ de i bɛ nin i jugu dɔn n tɛ mankan fɛ non chérie sabali sa chérie i bɔra n'u ye n dɛmɛ koyi an ka taa i nana n'u ye cogo min segin n'u ye Aïssa mun t'a fɛ o lamaloya ko fan tunna nyongala lewa kan nyoya kera dongru yala bay doboro la faut me gagner vite. Eh t'inquiète. Allez, ne tagra tu me je matane même pas ça. Tiens donc furubal la kana keto. Donc ambe ka dumena dono. Ah oui, tiens. Anche do. Abino bash fushta. Wala bash fushta. Eh, no barayoro. Al sai ni gam zumi nyona. Ni mi ngakuma. Ni be kan segebi. Wa mali service do bari bitanto imana tage do bitani de ni kete jugu ya ina ko ibuni sanche ha e kira stagiaire we kira iye won nga nyatoro mali service lo huni de ni nga fugi fa ka fonde da balere bana ko ritu ko de bonne chose ça va e baro buniga ni nga mobili bani no de imana tasiri la Quel nous a mobile blague garage là ah oh crédit est tenu à crédit oui tu as donné ça crédit bien ah ouais donne ça donne-moi pour qu'il y ait un seul à vous linker
Ah, nin ko in. Okay, na fe biga so mena ya men. Okay, problem tala. Oh. Ala. Mon bébé wili ka fo na sira so. Bébé. Il y a quelque chose qui ne va pas. Je m'en voulais donc. Allô? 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 Ça va. Ça va. Et c'est là que vous voulez le faire. Mumila. Ike choco te kande chere. Mumbe. Kajido di mekemi. C'est bon. Ante fait nos commandes. C'est sûr que tu n'as rien. Salut. Et puis tu parles pas? Et moi, je suis Johnny Massa. Et nous avons une santé depuis le lycée là. Depuis 10e bain de nous fait. Moi, je partage tout avec toi. Manga war jele, manga fin jele, manga samara jele. Kata ima chevere soro ko kanu. Fone furuke. Chérie. Furuke. Ni nga mun dogo ela. Kano miri. Bama woche bay ima sika chevere ko ni furuke ko. Depuis le lycée là. Depuis le lycée. Ala kama. Chérie. Wale ala kama. Munegera. Munegera. Efana mune soro. Ha? Ne bolo mo ede message na ma. Ne be message ma chori gorole etene tanto mungera. Message e ga téléphone ne nya bala e ga numéro be ne ko e bala ko ne ga Ne na. ba message chimo. Da ko kan. Ne be ngino mo bela. Ebe so nga tanga ne tota. C'est pas possible. Fais bien à la tête, tu fous là. J'ai mal partout, quoi, ma cantine. Femme belle, ma cantine, il va falloir qu'on bénéficie des bois. Femme belle, j'ai mal partout. Et Alima, ni moi, mi a arrêté pour le téchiso. Quoi, quand il connaît bolé ma faux, il bonne que bolé bougie. Et Burkina Faso, Dubaï, au moment où il a meilleur afra. Là, tu fous là. Chérie. Ah, Chérie. oui.
kono ina ni be salon kono ya akera trodi ma ka fui me ga segen lafiya bodi e mu bila segen nene do e ba fuko mo biko jomi ko segen na de mo tenko e na kasidi mi toti no ali ma to fui tena mune bila fui tena sabalisa ali ma mun kara sa e mina salon kono ya ta sokono ke Aisha kata mun ga sokono e mu me ke sokono alima ni ma sabali be fade o ko e ba fa kan toni la se ti yere soro shiri ah e ni na kuyimu Aisha se na ku se ala e ni furu kana ne ka sodi ni mo ko ka segene ti ara ma de segene do ne bo donge o segena aide kana ni fore e flombe sosana e be sokutermena e nyogon bebe ni nyogon ke ay de alima ko da ko mai kula no ide ko fi jugo kele mana jugo ti kele ne kana ke de kana ne dusu la bode kana na énervé de idum baro ni dusu bora me tieni ke ulangata ko segene ndo folo o kuma ten segene la fia bo fena segene la fia bo bi jem fen bela de alima ay de kata ka ali ntse ka fien fene sama eke laje musomi ma bi bolo ntara fana de ntara kaide o mu kuma suguye ulangata segene ndo folo segene to handi ordinateur sofera abijo juma ne ba chugo la jamana ngono bile abi nyini nga ambe fa fembe angere ma fe wa abi nanjini kenana ko anga bravo ho de ta da baya kan fo gerauna ke check say ni mana muso bla romna abe ni bititi patata oni ni tikiri ta ega ta bay ni sin lafiya bora mena mi don ni lafiya mi srogana ta nga peresila ki ma soro sokono sa akai minute fla mbore dima ta mina ka flebani ta mina sakuro eko togodi ay eko wala ka shuhere da odaga ala ka shuhere da ibetu ya ni duna sokono ke o kelene do anya abla dam na batai afamna o kelene ni duna sokono de o kelene ni ma do sokono ta bani ni madala danga tine ko ni banka so mo ko kuma la me ko ngata muso furu burusu kono ni ma faraka duba muso kono ala duba muso ubi fa ba mo ko muso ubi fa da daila mo bone jigna musa gande na laje akeli ko téléphone ni charger jibe boisson ndato dogo ngo koni wani alhamdulillah bismillah mon boisson bi awo ay manina ramzo nyali manina kile flesa ka jilba tunu okay bunama kuma ke jilba tarame wallahi jilba mbia mata yorola ayo bashite romzo nyale ini gwa wanga wajibi wallahi kon manga non feno ke ga kuma imanga Allah ngo ango ning alhamdulillah nga bashite jara kunyenji aywa on ye jeliwe na manya ni ci donanda akaga anga lasi horo na ka jeli che ni blala chimna ikake ça fait cindi bashi mbado flow utiba matama ni fla bani femi madro be do aka horo yala
kadira kɔnɔna la jara kun ye n ji n bɛ ji dɔɔni min o tɛ baasi ye yɔrɔ ayi a bɛ fɔ a bɛ fɔ ni ma ban fɔlɔ a bɛ fɔ ça fait komi jara ko jelini jatigiya la ci ye juru ye ne man ka dɛsɛ ka ci e ma ne ko o fɔ ayiwa hɔrɔmuso ɲalen den n'i ye filanan ko fɔtɔ ye fɛn o fɛn na fɔlɔ sɔnna o kadira kɔnɔna la komi a kana kɛ baasi ye jara wallahi ma sɔn dɔɔni min fɛ Jalo jara kun ko n'a kun ye n ji ci min na fulaw de y'a ka n'i tɔɔrɔ dɛ bari diɲɛnatigɛ kow ka ca i ye diɲɛ fɛn foyi tɛ yen i ma ne bila minɛn min kɔnɔ k'o ye minɛn ɲuman ye jara b'o cogoya la k'i y'a bonya fo ka na se bi ma a m'a fɔ i ka dan yɔrɔ la k'i ma da ye i ye ko bɛɛ to a ta la i ye ko bɛɛ to a n'a somɔgɔw ta la a fa n'a ba yɔrɔ jeliw kɔni ko tɛ sa y'anw bila yɛrɛ bɛɛ la sa dakurunya kelen i ye 10 000 francs bɔ ka di ne ma o bɛ caman o bɛ tɛmɛ nin caman dɔ la ayiwa baasi tɛ jara ko k'a f'i ɲɛna tile 2 in na ni ala ma baasi kɛ ko i dɔgɔmuso kan ka na o bɛ n'i bolo bɔ baaraw la i kɔrɔla n'o nana o ye e dɔgɔmuso ye o na to ka baara misɛnninw kɛ e yɛrɛ na nin bɔ ko caman na sa ko k'e lafiya jara ko in dabɔ kun ye o ko ye n ka n'o ɲɛf'i ɲɛna n b'a dɔn ko filamuso ɲalen n'i y'o fɔ a ɲɛna o tɛ kɛ baasi ye hɔrɔmuso ɲalen n'i y'o fɔ a ye n k'o bɛ bɛn a ma n'i y'o fɔ hɔrɔmuso ɲalen o tɛ digi a la o t'a tɔɔrɔ anw jeliw bɛ nisɔndiya sɔrɔ o ko kɔnɔ i y'a ye sa n ye nin kuma in fɔ k'a b'a ma kɛ fɔlɔ n y'o de fɔ n ko tanu n ko bɛnnen don maa dama dɔ la walayi n'i ka tanu fɔ hɔrɔn ye tanu i m'a fili ji la abada hɔrɔmuso ɲalen an m'an ka tanu kan f'i ye sa jeliba wallahi i nana ci min fɔ n ci ma bali na ala n k'a tɛ nin ye sa wa n ko hɔrɔnmusow bɛ kow ɲɛdɔn de ka sɔrɔ a ma s'u ma o de kama ne kɛtɔ ka dumuni di e ma ala ne ye pɔsɔni k'a la k'a d'i ma yaasa inshallah ni ci ɲɔgɔnna wɛrɛ i t'a se fila min na ni jɛnatigɛ ci Jalo kana kɛ dɛ n ye pɔsɔni kɛ k'i bɛna k'a kɛ boisson na k'a d'i ma madame Jara kana komi ci t'e la mɔgɔ ka muso filanan ko ci de kɔ n'i sara Jalo kana kɛ tan dɛ fulaw ayi fulaw ma nin kɛ dɛ i ka 2000 bɔ na 2000 bɔ de bina tigiya ayi Jalo a jeliba ko a bɛɛ bɛ ban ayi Jalo komi ci t'e la muso filanan furu ayi sabanan furu wallahi Jalo n k'ale la ala la nin ye n siɲɛ fɔlɔ ye ka nin ɲɔgɔnna ci ɲɔgɔnna fɔ Jalo an kana 2000 in bɛ di nka pɔsɔni ko in ye tiɲɛ ye wa jeli faga ba ye dɛ a bɛɛ na ni n ye jeli kelen faga i ye dugu ci dɛ kana kɛ dɛ ne ko dumuni in pɔsɔni ko tiɲɛ don wa jeliba n y'o de f'i ye n ko n ye pɔsɔni kɛ kini na ka tila k'a kɛ jus la k'a d'i ma depuis natɔ n y'a dɔn i bɛ ka na ci min fɔ depuis ne ka kɔɲɔ bɛ kɛ don min na jeliba ni aw nana ne bila fɔ bi ni ne bɛ furu in na ɲinan ya san joli e tile kelen tɛmɛtɔ ma se yan e bɛna k'e bɛna ci fɔ ne ye ni ne ma pɔsɔni k'e kɔnɔ ala yɛrɛ bɛ jigin ne la o jeliba ayi Jalo ko ni ne m'e faga ala bɛ jigin ne la nin y'a bannen sa i tɛna ci wɛrɛ lase ci min kɔ bilen nin y'o ayi kana ayi i jɔ filamuso kana jeliba n ka so bila pɔsɔni ko in ye tiɲɛ ye jeliba n'i kan ka aw so ne bɛ taa nka pɔsɔni ko in jeliba adieu jeliba ala ka lahara sɔn suma ye Jalo n'a sɔrɔ yanni n ka jeli kɛ jeliba ala ka lahara sigi diya i la jeliba ne ni ma lakari a ma ɲi dɛ n n bɛ taa jeliba n'i ka yan bila ne taara sa o n tɛ n'a tigi diya la y'a bila
va, allez. Ouais. Barara. Ouais, ça va. C'est algo mais c'est. Wallah, trop fatigué, j'ai trop bossé aujourd'hui, ça va? Il m'a lui parlé à ça. Trop même. Tu es très belle. Merci. Bien sapée. Ni toi qui parles qu'à ta double qu'on entend bien qu'elle est à s'il te plaît, Nana, je vais juste manger. Maintenant, reposer quoi? Demain. 2 minutes. 2 minutes. Comment? 2 minutes. Et comment est-ce que tu as dit ça? Sugu wili la dia. Ay tobli ma kemuna. Et t'as le baby merci. Quand tu veux merci? Merci. Alima, je n'aime pas ça. Je n'aime pas ça. Yaide, ne bi furu domi somogo mo bi marché ko kuma foni ko. Na nga domi ke katanda ko bi ma. Ne ka mu de bi marché la. Samu me kono, comme tan flarwa. Kile kile don ni bambula muso banda kan lafiya kan yana je. Ne ne ta to mutum su Aisha fi. Amna kan yana je tuma badike. Hey! Alima, ne ma fille qui me fie Aïcha là. Ma fille ngo Aïcha to bi yoro ki korosu la. E kele be ko yemi. Doni. E ka be flane wuri ka be no de wuri glayire. Ne yi senta ka da daina. Ni mi se flakari ka fo mo ko tu. Mi se ka sa. C'est ça ni dumuni glage. I kana ine ga doni blage yane. Morono. Elle est partie à Limatara. Mais c'est pas possible. Mousso, la femme. Allez, à la mienne, Mousso Gla, à la arrête Mousso Dongapa. Et t'oublies que Katia Koubi Mati, Kouli Katou Gaboula. Et elle est Gabou, ça fait. Eh, c'est la Mousso Nya Mousso. Ah, merci. Comment vous n'allez pas comme merci?
yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni chauffeur kɔni n'i ye sigi tobi ka di mɔgɔ ma diyagoya bɛ wuli ka don mana ɲɛgɛn na. Jakumani da bɛ si n yɛrɛ kulo i bɛ k'a fɔ ko bɔn ni si tɛ. E ma fɔ ko si tɛ. Wa a ye to ala bolo ka minɛ. Ne wa muso surunin yɛrɛ kɔni a kulo bɔ ka ca wa a ka surun cogo min na a hakili ka surun ten kana na to ka kuma yɛlɛma sa ne ko a tigilamɔgɔ de ko kan bɛ sini kan bɛ sini. N'a ila ilala Muhamadu Rasul wa da bɛ ko ɲɔsi mansi ni ala de cɛ e ko san k'e tɛ numéro in dɔn o yɔrɔnin bɛɛ ka tila k'i jɔ tuguni k'e ko kan bɛ sini alors que i y'a fɔ ko bɔn ni je t'aime de. Ne de y'a f'i ɲɛna n kana to ka seri de di ma seri i ka dafa seri bi bɛ mɔgɔ bila mun na e yɛrɛ b'a dɔn han. hali n'i ye bɛlɛ tobi ka k'e kɔnɔ kɛ e bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ diɲɛ don o don ɲɛgɛn na taga i bolo k'an b'a kɔrɔ la dɔ wɛrɛ tɛ i bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ appel de la wa n bɔra a kɔrɔ kalama fana mais ni appel ko tɛ n bɛ n sin da nin ko kan i yɛrɛ ko man. Burama Jan kuma fɛ yanni n ka dimi i ni jɔn de tun bɛ kuma na. Burama e kun tɛ sabali sa Burama e kɔni b'a dɔn ne sera e ka so yan position min na Burama e kun tɛ sabali diɲɛ don o don ɲɛgɛn nataga a bɛɛ ye téléphone ci Ala k'a fɔ furubaliya dɔw ka fisa ni furu sugu dɔw ye diɲɛ kɔnɔ Burama i dun m'a fɔ n ɲɛna i ni mɔgɔ tun bɛ kuma na sinon walahi Ala i tɛ sunɔgɔ yan bi Burama i tɛ kuma ne fɛ yan wallahi Ala i ni mɔgɔ tun bɛ kuma na i b'a tigi fɔ ne ɲɛna. Fana yes. Fana bisram da. Wallahi bɛ taa so. I bɛ taa so. Ye toro asiri nyango ha muso jugu igilai ye toro takaso bana kika takaso muna gara bon fe ni gen bon fe ya muso toro la mo jugu sura ala jugu sura tere bana so ni haramu ala juru sura tigɛ bɔ n ka so ya haramuya a ye tɔɔrɔ ya haramuya nya haramuya e m'a fɔ k'e y'a haramuya problème foyi t'a la ala juru sura tigɛ i m'a fɔ k'i y'a haramuya problème foyi t'a la ne b'a ka taa e bɛ cogo di Akira tugun. E ma fɔ k'e y'a haramuya. Ne ye deli ka dɛsɛ e ma fɔ k'e y'a haramuya. Sira i tɛ don. Sira i tɛ ta bi. E ma fɔ k'e y'a haramuya. N y'a haramuya.
ça qui est haramia. Alors là, c'est grave. Ne ma fɔ ko haramia. Ne dare ma fɔ. E ma fɔ ça qui est haramia. Mais ne dare ma fɔ. Wa ndago ma fɛ ma haramia. Ma haramia. Non, là, c'est pas possible. Ka fɔ ça qui est haramia ka tan ngalo ka. A kamalen ban dun ne bɛ mɔgɔ muso minnu la. E ne ye deli sa e ma ban wa? Muso furula kan ne ye la sabali sa e ma ban wa? Muso furula kan ne kɛra. E ɲɛmɔgɔ asiri. Alors là, c'est grave. C'est-à-dire ne yɛrɛ ye e ye. Han? E mɔgɔ lankolon de. E ne ye mɔgɔ lankolon? E ɲɔgɔnna. Ne ye la sabali sa sa. E mɔgɔ lankolon de. Ni sɔrɔ ni min kun t'i ka fɔ ko ne tɛ. Ne bɛ la a blague. Oye. A labɔ. E mɔgɔ lankolon de. Awɔ problème foyi t'a la e k'a labɔ bani. Mobili kolon den ala ma. Alima, chérie, Alima, s'il te plaît, Nanga Draka, il semble être en retard la bararola, il est déjà l'heure. Mais c'est pas possible. Enfin, mais t'as retard là, Nanga Draka. Et n'a pas fara. Ma bimai. Il t'a servi. Comment? Tu me sers pas? Et j'ai été dominé. D'accord. C'est pas grave, c'est pas la fin du monde. Ni servi comme nous. Monsieur Koka. Servi comme nous. On va le flammer dans le travail. Je me sers. Alima, autre il va faire qu'un fagaran qui doit bien. On kɛra tuguni sa. Il est à la tchémougo bena draka di mougo ma café flêné, sukoro pétala en plus à kakalan kanen jeni. On fera le kobi kono. On est sukoro glazine de là. Bah comment est-ce que tu mets? Sukoro té. Et à fond de sukoro té. Ah Moussa sukoro bana ni ma warde anata sukoro sachin sukoma sukoro té. Eh au fond ya. Aïda ne fana jeni. Ni kala agi da jeni. Eh kamale ngoro beli jamajan. Eh wasi ka don dumuni ka kala na ka suma. Shiwele ni aju tu yere le dat na jeni. Sukoro de ite ni ga montre ko ite ni na shimiji ko. Te ni no rusani ko. Okmo, rancune doit de bien. Au juste, parlons sérieusement. Qu'est-ce qui va pas? Mon gars. Iba be kalama. Emba be kalama chukodita. Nem se kaba be kalama. Mogo bi tuyi no fede ni mago jora fena toko kalo fleta nya nabo. Fe min kanga nya nabo kile. Biya to ni nga tongo kuma fi eya. Pari babe ka jiye jona. Na malu alenu. Ha? Ni be kunye parwar sarali kode yo. Ni ko be kunye parwar kode. Ika parwar ina joli de. Hein? C'est combien? Chérie. Voilà. C'est combien? Comme calculateur ne. Oh. Ratantu. 75 000. Nya di sa. Me bulga tadi ya ni ngakli la. La lima. Me tiga de mabari glanga bi. Ya le. Ntasara. Chérie. T'es dans le cas parwar sarali mare. Me pari bataka. Oma soma sa. Ntasara.
sira ka ɲa Aïssa ne m'a f'i ɲɛna kana jɔrɔ semaine prochaine an ta mariage kɛ mairie la t'inquiète pas pour ça misi joli bɛ t'o fɛ yen nɔ dɛ misi kelen an b'a kɛ fila ye i y'a mɛn kana jɔrɔ walahi bilahi n bɛ boisson ko ni fɛn ninnu n b'olu bɛɛ ɲɛnabɔ kana jɔrɔ fɛn bɛɛ de la. Ayi, a tɛ tɛmɛ ala taara wallahi ne b'a dɔn e tun bɛ nin kɛ e ma bɛ tɛ hɔrɔn ye koyi e tɛ hɔrɔn jɛ ɲɔgɔn ye e sɔrɔ ka nin kɛ na ma ne bɛ e ka so yan nin y'a san 2 de ma don hali tamaro e ma taga n'o y'anw fɛ yen nɔ e bɛ n'i jɔ k'e bɛ muso wɛrɛ furu ko ka n'o bila so in kɔnɔ ma e ma don fɛn min e tun man ka ne sara ta wallahi e tɛ miiri hɔrɔn kolon n'a tan kolon in e ma miiri e ma tasi e sɔnna ka ne fa ta sara tantɔ Maru ha ne bɛ dumuni kɛ k'a bila e ɲɛ nɔ e nana cɛ muso ko jumɛn bɛ la du kɔnɔ yanni e ka taga wɔrɔbɔ muso wɛrɛ nɔfɛ ne tɛ ni e ka so yan nɔ munna e tɛ ne ta kɛ ka ban Fana ha u bɛ se k'i jɔ n ka dɔn na parce que tuma bɛɛ ne mɔgɔ ka surprise kɛ la dɔrɔn i b'a ɲagami jumɛn jumɛn mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ balina ko kɛ la dɔrɔn e bɛ girin k'o cɛ i yɛrɛ ma ten tɔ ko ne tun kan bɛ ko semaine wɛrɛ n ko n bɛ na e de ka mariage kɛ o ko in sigi tɛ dɛ ko jumɛn semaine wɛrɛ ne tun bɛ e de ka mariage kɛ mais surprise tɛ se ka k'i la non a barika lɛ walayi ne kuma de bɛ nin kɛ i jɔ n ka somɔgɔw wele joona k'o f'i ɲɛna ka jɔn wele n bɛna weleli kɛ so cɛ olu to yen sa olu to yen e wele wele mun na n yɛrɛ b'a ɲɛfɔ n ye olu to yen n'i bɛ pressé tantɔ de e b'i somɔgɔ jumɛn wele komi a ko kɛra ten n yɛrɛ b'a ɲɛfɔ n ɲɛna kaɲi komi a ko kɛra ten n bɛ yɔrɔ de b'a ye n b'o kuma nin kɛ sisan Fanta sabali sa i b'a fɔ k'i bɛ taa yɔrɔ marié fɛn na i bɛ taa nin kɛ sabali sa i b'i ka ko duman cɛ i yɛrɛ ma parce que i bɛ taa dɔ tulo bɛ don a la o bɛ t'i bara i b'a dɔn ko balimajugu ni terijugu ni fɛnw ka ca o bɛ t'i bara moriw fɛ yen ou bien somɔgɔw fɛ yen ka e ka yɛrɛ ka furu a tɛ i tɛ hakili sigi yan Maru e ka nin ko ye ko jɛlen fiyewu ko jɛlen tɛ n'o de ɲinɛ kɔ ne de m'a fɛ ka n ko n bɛ furu a banna n t'i furu tuguni a kuma hali kana mara hali mairie classe mankan e k'a mɛn Maru e sɔnna ka nin kɛ ne na Maru sɔrɔ ka k'i la e Maru girin na i b'i ka fɛn san fɛn min e tɛ miiri e tɛ hɔrɔn jɛ ɲɔgɔn ye fɛn min e tɛ hɔrɔn ye e tɛ miiri e tɛ tasi e tɛ hɔrɔn jɛ ɲɔgɔn ye depuis ne y'a dɔn ko e Maru k'e bɛ ka don changement ni fɛnw na ne b'a dɔn k'e bɛna muso wɛrɛ de furu ne walasa cɛkɔrɔba bila ni n'i cɛ n'i yɛrɛ tɛ ne ka ko ka ca cɛ a bɛ ka muso kɔnɔna bɛɛ yakasa kuma bɛɛ bɛ ka quartier dɔ ɲagami ne de ye bila ka na yan ma ne de y'i bila ka na i tɛ taa ka so o ma b'i nɔfɛ tamarima hali kɔkɔ o ma b'i nɔfɛ i b'i ka minɛnw cɛ dɔrɔn k'i pan ka na ne fɛ yen ne depuis ne yɛrɛ nin so in jɔ n y'a dɔn ko n bɛna muso furu so banna dɔrɔn i y'i ka minɛnw cɛ la n'i jɛ kɔni ne ba ka nali ko in ne tɛ k'i fari faga dɛ e yɛrɛ b'i ba ka ko dɔn i b'i ba ka ko dɔn n'a nana sisan hali ala ma taa ne ka pantalon don a bɛ kuma o bɛɛ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ de bunama bɛ tilen ka fɔ ne ɲɛ ko ne ka to ka pantalon don i ɲɛkɔrɔ k'olu ka di e i b'a dɔn dɛ ne ye nin fɔ i ɲɛna ka sɛgɛn ne ye nin fɔ i ɲɛna ka sɛgɛn musokɔrɔba in bɛna dɔrɔn waati kunkurun dɔrɔn a bɛ segin o tuma e bɛ fɛ ne k'a ko kɛ cogo di e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ a ma se ne k'a fɔ i ɲɛna i ka nin kɛ i kana nin kɛ ne b'a dɔn musokɔrɔba in ka ko man bon i ma nka o n'a ta bɛɛ a bɛna waati kunkurun dɔrɔn nin kɛ ka segin sa a tɛ taama yɛrɛ ta o tɛ sa i b'a kalama seri ne ni ba cɛla ko ka gɛlɛn kojugu fura sɔrɔla diɲɛ bana bɛɛ la fura ma sɔrɔ bana kelen min na k'o f'i ye n t'i fɛ ni mɔgɔ t'i fɛ hali n'i sogo de kɛ buru kɔnɔ k'a tobi k'a d'a ma a tigi a tɛ se ka k'i fɛ walayi ala e ba bɛ tilen k'a fɔ yan nɔ ne mana dumuni kɛ ne ka dumuni tɛ dun ni e ni ɲɔgɔn kan ni an san joli ɲɔgɔn kan ne mana dumuni tobi e t'a dun wa dumuni tɛ diya
e tile kelen bɛ dumuni kɛ kɛnɛ ma hali e bɛ dumuni min kɛ baara la ne b'a tobi ka d'e ma est ce que hali e bɛ dumuni kɛ kɛnɛ ma mais i ba mana na a bɛ to kuma na dumuni kɔgɔ t'a la dɛ tulu t'a la dɛ a bɛ tan e ala i b'a dɔn dɛ nin bɛɛ to yen ba ye n b'i fɛ o n t'i fɛ o n ye nin kɛ o n ye nin kɛ o ninnu bɛɛ si tɛ e kɔni tɛna fɔ ko ne ka jo di e sigilen ma ka ne ba sigilen to kɛrɛfɛ ayi e kɔni y'o to yen ma e nana ma hali k'an wele awa i t'an se a fɛ yen a fɛ ma a kɛra fama ye dɛ i ni sɛgɛn ma a bɛ di kɔni baasi tɛ yen nɔ sigakaw kɔni baasi t'u la an ka alimamiw bɛ yen Où be? Ji di mama sama ka ji mi ha? Ji ta ka di mama. Ji wa? Ai to do ne ma folo ko bari bi. Ima. Sira jana to. On re willa wasno gala mane ko tasgo ila tan. Willa sino wala ala mame. 11h. 11h ka daga masigi. Ha? Iklo benna. Ni muso ya. Ma ne de nɔ do parce que ne an yɛrɛ kun bolo ko e tun tɛna na sisan o de la ne ko n ka to dɔɔni na. E ni ala cɛ nin ye muso ye ka taga subaga muso ta ka na i ka so ko ye muso ye han ala cɛ kɛ ni ye subaga muso ta a bɛ kɛ tantɔ de ale bɛ nɔrɔya don o don ka taa a bɛ k'i joli de min e k'e fasa cogo lajɛ han ni ye mun ye. Ma i fana bɛ ka nin dama tɛmɛ dɛ. I da b'an ka kuma na i nɛn minɛ ka bɔ nɛnɛ i y'a mɛn yan. I y'a faamuya kɛ i filaw bɛ yen nɔ ka du falen don denmisɛnninw na i b'a fɔ ko jardin d'enfant den joli bɛ ka so han hali ala ma taa selidon min ye mɔgɔ bɛɛ nisɔndiya don ni nin ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na mun na bɛɛ n'a bɔlen bɛ taa misiri la ne musokɔrɔbatɔ fo ne musokɔrɔbatɔ de kan ka tapi minɛ ka taga misiri la e tɛna nin kuma fɔ han n'a tɛ den wolo i t'a bila ka taa ni ye den wolola ye. E ni ala cɛ bɛ den wolo planning bɛ ɲini k'a faga a bɛ furakisɛ ta dɔrɔn na ni bɛ den wolo. Ma. Han? K'e fasa cogo lajɛ ala kama e na kuma sisan Burama lajɛ e na kuma ni sisan ye kelen han ne y'o fɛ o i k'a to n ka muso bɔ an ka dugu la ka na d'i ma ne t'a dɔn mun na i y'i bɔ o ma o ala cɛ nin ye muso ye wa. I fana sa han. Ma i ye ne cɛ ba ye ne ma ba o ma i ye ne ba ye ma ne ka k'i bonya mais ma ne t'a permettre i ka ne dɔgɔya dɛ ma den o ye ala ta ye ala de b'a di mɔgɔ ma. ala mɛ. ma i denkɛ ka muso filanan ko o bɛɛ ye ala kelen tɛ o de bɛ se k'o latigɛ mais fɛn min ye k'a fɔ ne ma ko ne ye subaga ye ne tɛ jɛn o de ye ma subaga de bɛ subaga dɔn n'i ye e ko ne ma ko ne ye subaga ye i bɛ sɔrɔ e de ye subagaw la masamuso ye. Ma n kana dɔgɔya e fɛ bilen. Burama ye cɛ ye a ka di ne cɛ ye. Ma ne ka kuma de fɛ a ka di ne cɛ ne ka kɛ tan de a ka di ne cɛ ye cogo min na. Ne ka fɔ i la i tɛna ne ka baara mugu fila jara ni sinji ye kuma fosi tɛ yen i tɛ kuma. Ma e yɛrɛ de bɛ ko bɛɛ dama tɛmɛ wale kɛ quoi. I muso bɛ ne dɔgɔya i sigilen ɲɛna i tɛ kuma. Non. Ala ne ka wolo kɛra fu ye. Ne nin bɛ faamu nin y'aw fila bɛnbakan de ye. Ayi dɛ ma an bɛnbakan cogo. Walasa ka ne gɛn ka bɔ yan o tɛ yan. Ayi dɛ ma o tɛ sa ma. O tɛ yan ne bɛ taga. Ma i delila sa ala. Ne bɛ taga. Ala kuma ma. Ne sabari sa. ni ne sen i ka du kɔnɔ yan tuguni. Ma i delila sa. Han fo ka ne sa kɛ. Ma ala. Wa ne i tɛ kelen f'i yan hali ne sara i ka na i sen ka na jɔ ne su kunna. Ma ala kama ma. La Muhammadu Rasulullah ala. Ala. An b'an kɔrɔ jumɛn ka taa jami han e dɔn ne bɛna nin kɛ cogo min na Bonjour
I cɛ bɛ sigi bala la n'o tun bɛ tɔgɔ de fɛ ayi a ka ɲi cɛ dɔw bɛ na muso bɛ boli k'o kunbɛn o mɛ sisan e kɛlɛ. Ne cɛ de e muso de ne. ayi n ma muso de ye. Téléphone tɛ o la e tɛ se ka ne wele k'a fɔ ne ɲɛna k'e bɛna si baarayɔrɔ la bi yan ha i tɛ kuma a fɛ ne tɛ ka kuma e fɛ dɛ. Chérie, e ma fɛn dɔ faamu ne ka téléphone ne ɲinɛna ka charger to yan n taara fɛnɛ dossier gɛlɛmanba dɔ de tun bɛ n bolo n kun b'o traiter bon ma heure tɛmɛtɔ la yɛrɛ yɛrɛ fo su kolenba ne kelen ko ne bɛ bɔ ka na ne fɛn kun yɛrɛ sɔrɔ bi o de kama ne fɛnɛ sila baarayɔrɔ la i fɛnɛ ko dɔ jateminɛ est ce que kɔrɔlen ne bɛ nin kɛ. Nin ye lèvre ye kan ta ni joue wa. Comme Tiɲɛna i ye dossier i y'a traiter yɛrɛ fo tampon b'i da i dafirigu bɛɛ la. Bon dala ni manamana fɔ yɛrɛ. Manamana kan fɔ i gɛrɛ ka na yan fɔlɔ. I gɛrɛ ka na yan. N bila ka jɔ ne tɛ jɔ. Ni k'i jɔ. N tɛ k'i da bila. I da lajɛ i ɲɛ b'i da la i ɲa yɔrɔ ninnu lajɛ. Ni walahi n tɛ ne da ye est ce que ne da bɛ kan tɔn. Nin tɛ da ye. Nin tɛ ne da ye. Madu e sira biro de la. E sira Madu. Ayi Madu ni fana ye mun ye tuguni. Nin ye jumɛn. Nka n ko fana foto ta kun yiri la. Ka i tɛ ta kun la. I t'i jɔ de yan. K'i y'a ta kun. Ni k'i jɔ Madu. Mun de kɛra. I jɔ. Nin ye mun ye. Madu nin ye mun ye. Nin kelen bɛ sɔrɔ a la fini ko persin na a ye fɛn min kɛra. Ala ma fɛn min kɛra la persin ne ka sira foyi t'a la ne ko nin ye mun ye. A ne min. Madu mana ko man i tɛ tiɲɛ fɔ ne i sira yɔrɔ jumɛn. Walahi. O tigɛlen b'i la o bila pewu. I b'i kali ala la i ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna sinon kɔni. Chérie n tɛ se ka kale yan dɛ n bɛ mun f'i ɲɛna sisan n man ka dɔgɔ kale yɔrɔ la n tɛ se ka kale yan dɛ o kelen kɔni. Walahi non. I tɛ mana ko dabila n na ne ko k'i ka wuli k'i kale n ye. Chérie n bɛna n kale ye ne bɔtɔla baarayɔrɔ la n tɛmɛra n terikɛ Salifu de fɛ yen n tɛmɛra yen nɔ n donna a la dɔrɔn den dɔ de y'a bɔ ne ka o kelen k'a bolo ne kan ne bɛ bali na ne ko cɛ k'a kɛra cogo di n ko bila a b'i bolo ka girin ka ne minɛ dɔrɔn ka bisu di ne fari ma ne a mago la n k'e ta kɛra cogo di ko non ko n'ale ka cɛ de tun bɔlen don ko setuya kulɔri b'o o la k'o bɛ ne la n ko bila a b'i bolo dɛ n'a kɛra cogo di bamakɔ musomaninw aw bɛ tantɔ de ne ka sɔrɔ ka wuli dɔrɔn ka tɛmɛ ni sen fila ye bamakɔ musomaninw ninnu bɛ yan nɔ dɛ walayi ka tɛmɛ bɔ. Bilasirali in bɔ ka diya nɔ. Fɔ ne yɛrɛ yan. A ka tɔnɔ n ka fini kana n bana dɛ kana n bana dɛ ne la k'i kana n bana. N'i k'a bɔ. N tɛ k'i ladiya n tɛ k'i ladiya. Madu i bɛ laada dɔ yɔrɔ. Laada jumɛn. I bɛ ne bila mun na so kɔnɔ ni ne fana b'i bila mun na salon kɔnɔ ha. Madu e kare ni fara sɔrɔ. Jɔn kare ni fara. Nka e b'i tɔw ladi. A ka haramuya. Kana n'i k'olu bila olu tigɛlen don e la a ka haramuya o wala olu bila olu tigɛlen don e la pewu o bila pewu i k'i tulo minɛ. Ne. Kuma tɛ n na dɛ i bɛ sɔn n'i ma diɲɛ jɔ i la i ka fɔ ma tu e bɛ don ne ye muso min ne b'a kɛ. Ala i tulo minɛ. A daminɛ. Waritigi fini nɔgɔw yɛrɛ la nanga poche wɛrɛ la ta wari dɔ bɛ cɛ ye mun bɛ ye n fɛ
Allah. Eh, e ma do chebe mo na do mo wala sa. Nyemi. Wallahi ala. Ni ben faati. E Burama Jam. Nyemi. Ko Burama Jam. Ibe wole to la bien. O betu. Nyemi fen. Njabi. Ne ta don ni mo. Nyen sore ga vesti poshi ko nari la. Inye bala. Afonya na femdo. Ne la vesti. Inye bala. Nyemuye. Ifila ne la vesti te, ifila ne te. Nte kala banchiala. Yen kalim masamno Allahu Ta'ala. Ni ta fega shin yegen dala shuina. Ni fem nya fonya na. Nte kala banchiala. Me baro hakili tigala sam wallahi. Nteriga vanbare ore noeni. Vanba to kom na nega sogona. Ite mun kalama ha o don ani patron botola anana kunena na fesi singa ku kanga bo ita so anya na ka do ka shin ka to fesi poshi kono ha mo galo kimet aka na fa ba da wule Kana wili aka numero be mu kwa kredi be mu ni tu mai era baro bombe mola ma ni ke sisa amna bo ita so mola le mbare rosa ni ne mun fiyana ka dawla ni bi fale jonna ni toy ni beto mai ni ka toy sa pero baro pere ka dini ko su do be ne ti so motar bi ne bi se no yima total wallahi alan daga dila sino dok me koira ila soy ngona yambi ima sigini illa sa ya baro sa ante ko ko baro ko su do ne ti so ke la sa ikan no motor ko se Ote mun ko mun bege kala sa kanuma My beauté, calme. Bébé, ça va? Oui, ça va, là, on est là. Pourquoi? Comment ça? Autour de la ligne, il y a la fille là. Voilà, il y a la fille. Peut-être nous, il y a la fille, mais la fille, on va choquer là. La fille va arriver là. Ah bon, là? Autour de la ligne, il y a rien. Non, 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 Ah, mais non, je suis là. Erne. Amoge shugodi. Komi ega occupation ka bon. Ebe ero jumenso. Non, occuper le tissu nashi. Occuper le tissu nashi. Ok, ni eta libro solo do ebe sinken. Ah, ok, il y a un pas de problème. Et voilà, pas de problème. N'eta libro solo do sinken. Ah bon. Voilà. Sugula kana. Meni ko no ere di. Ok. Babi ni yiri farani. Il veut serrer ta vie. Babi ni ko la. Ah. Ode yiri fara. Ah, kana kala re. Yo kana tesira yera biu. Ega na pronta. Aputi ka pasira na bede tite nimsa. Ah, ok, je suis là. Pakri we uti yiri na mo. Oh, ora ne lascio una tranchangera. Calme só. Ok, na stage tempo. Moi aussi. Voilà. Voilà, je m'en fous, voilà.
Ani fɛn sa ha. E kɔni ma furu dabɔra de kama sutura. Ha? Ana na fɛn partager. Ala ka hinɛ jɔn na k'o da yɔrɔ sumaya. N ka patron ba kɛ. Allahu akbar. A ka dɔgɔ Ala ka baara ye. I ka patron ba? Ba ani wuli sɔn jaja ale de tun b'a kan wele fɛn na. Numéro in ko ne na. Walayi k'a ba banna bon ale tun kan ka taa voyage la fo ne ka n labɛn su in na ne kan ka t'o voyage la parce que ale ba banna ale tɛ se ka to la tuguni. Don dɔ la n kunkolo bɛ ɲagami quoi. Ne dun tun ye promesse ta ye ko su in na e ni ne bɛ fête kɛ. O tɛ baasi ye. An bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ye. Ala ka hinɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Problème foyi t'a la n'i y'a dɔn kɛ ne tun ye dɛgɛ dɔ labɛn comme dɛgɛ de ka di ye. Ne tun bɛ fɛ k'o dɔ di ma i k'o min ka sɔrɔ ka taa i ka mission na. Pas de problème. Ne m'a fɔ n ko muso finman de ye muso ani jɛmanninw kelen-kelen don. Baba sabali sa n'i ka muso jɛman ko kuma in n'i y'o fɔ dɔrɔn ne bɛ bana de quoi. A kɛ Ala na kira kama i ka muso jɛman ko kuma in yɛrɛ de bila. Han? N bɛ diya n ye sa n bɛna dɛgɛ k'i kun na y'a mɛn. N tɛla ka na n'a ye. Ma beauté. Ma beauté. Bébé. Tiens. Ma foyi fɔ i ka nɔnɔ kɛ yen. I kɔrɔ boli yɛrɛ don. Walayi. K'a boli wa? E bolo kɛ ka kɛkun ne ye. K'a sɔrɔ ne ka kɛkun ne e ye. Ɔ k'e bɛ bɔ su in na. I bɛ su in na ta bɛɛ kɛ ne kɔrɔ yan nɔ. N ka patron ba banna. O tɔgɔ ko sisan. E bolo ko ne ye nu sɔgɔtɔ de ye. Barikala ye. E bɛ su in na bɛɛ kɛ ne bolo yan. Ni tila nin kɔnɔboli la yɔrɔ de b'a faamu. Elle bombe ça. Même ça se fait marcher là. On peut le faire. Bro, a fallu un deal à tendre. Tu dis comment nous caler ça. Chérie, nous. N'entre pas dans le n'est pas ngayou là. Mais n'a pas de dos. Eh papa. Eh ala papa. Pa. Tu as qui fait la dune pour gabo? Ah, dune pour gabo la photo. Ni me tando. Mon bam pap bam bam bam.
Kana retard ta dɛ. Mo bi ne bɛ kile ye fo ne bɛ sigi ke kɔnɔ. Ok, attends. Hey! Chérie, on me retard là ça. Muso ka labɛn bɛ tantɔ de quoi. Chérie, Konate kɔnɔ ko marachi ɲɛ ye ta de. Kɛrɛma lɛfulu tɔgɔ di? Heure kelen kɛrɛma lɛfulu. Heure fila tulumuni. Finitoni kɛrɛfɛ tɛ. An bɛ retard la sa. Chérie, il était là ça. Non. Et tu es muso min yɛrɛ ka tigɛ tɛ. Buya to ɲɔgɔn k'i ka dɔnkili labɛn. Han? I tɛ ka parfum fɛ, i bɛ don a bouteille de kɔnɔ. Tiɲɛ. Ne yɛrɛ taara wa ne yɛrɛ bɛ. Ayi tɛ sɔn sunɔgɔ kelen répondeur wallahi tɛ sɔn allo ah chérie I miiri kɛ bɛ kɛ fan jumɛn ha e yɛrɛ ne bɛ kɛ fan jumɛn ne sira ta ka ban ayi tɛ sɔn wallahi tɛ se bɛ kulonkɛ la tiɲɛ fɔ ne na i tɛ sɔn ala ne kɔnɔ ko marachi ɲɛ ta de dugu y'a to ne bɛ kɛ kɔnɔ I jɔlen don labɛn ni fɛn min na ne sira ta e tɛ sɔn sa ne ka n ka fini san k'a kala k'a burude ka taa sɛgɛ ni samara sanni ko in kama e bɛ tila ka taa ka ne to I ka fini san k'a burude ka taa sɛgɛ ni samara san siɲɛ wɛrɛ kɔnɔ I ka foli f'u ɲɛna i y'a mɛn wallahi ni labɛnni kelen tɛ a e bɛ nin wari e b'a segin ne ma n'i m'a segin ne ma i ka kuma tu dangaden tatɔ la filɛ jumɛn ba faga t'a d'i ma n'i y'a d'i ma I ka kun sa tɛ mɔgɔ min k'i kɔnɔ san 100 labɛnni e jɔn la ilaha muhammadu rasulullah wa y'a ka appel fana tigɛ ala na kira a fɔ ne ka fini kɔnɔ mɔgɔ tun b'o fini ne la tuguni ala na kira ko Allô? Oui, allô? Ça va? Ça va, Dieu merci. John, non? Aïcha, Lilo. Aïcha John. Et Bob there. O don yi min ga numéro ta pharmacie dala. Den jamani fak me jakarta. Ah. Kan me vida? Kan fuite. Iwaka. Wa. Te bora kira famai. Ibaro dum na ne ga numéro ta de. Ibaro ne ni na ki ga numéro de enregistrer ayi fasira ya. Wallahi. Wa o doni biche. Ne be miri la cogo mun na ne tɛ se ka sigi ne tɛ se ka jɔ wa ne tɛ se ka taa la i ka ko bɛ a kɛra na i ko fa quoi non cɛkɔrɔba ye a waati ye non kɔrɔbɔrɔ kɔnɔ O diyara n ye sa. E yɛrɛ bɛ ka kuma dɔɔni o kuma na i muso de b'i kɛrɛfɛ. ne muso
ne cɛ kana kulu kutu 100%. Ayi Mali la yan ni mɔgɔ kun kan ka kɛ ambassadeur ye cɛ kana ko la ne ye premier boy. Ne ye cɛ kana premier. Non o to yen wa n muso laja cogo man ɲi dɛ ni ne ye muso laja fɛn o fɛn ka di ye fɛn o fɛn n'i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn fana sɔrɔ voilà mais i b'a dɔn mun ka di ne ye sisan cɛ komi an bamana dɔɔni ne tun bɛ fɛ i k'i photo dɔw ci ne ma WhatsApp kan quoi. Walayi. O de ka di ye. O de ka di n ye trop. Non mais n photo ci ma sisan. Chérie. Il est content de nous vider. Voilà, calme. Quand fêter. Ça va? Les bonnes choses. Voilà, Tu veux le téléphoner, tata ka blabla. Voilà. Il appelle de Voilà. Ayi n terikɛ dɔ de bɛ yen bon comme an ye baara dɔ kɛ ni partenaire dɔ ye donc olu bɛ fɛ ka fɛn dɔw de ci ne ma quoi. Voilà. Allô? Comment est-ce les bonnes choses. Ça va? Alhamdulillah. Ne m'a fait mon école dans l'université. Du wakati je vais se na wale. Alishina kadi. O ma fare bela. E ta do ini chere bi so na. Awa gani shina kadi do. La kira. Ni chega na kulukutu ile. Ifoto chima de. Mesi musumne tugula de. Patati patata. Inyana fimena de. Depuis un an dum na fosta masika snogo de. Hey. Ne be se musumne tugula ne be ketam. Ali ne kam tulu ete sega sanga dinima. Sigida be ko mi condition na me son mawon. Mi me kan ala te mo shitado. Intigerela. Na doso yede. Bébé, alors chérie Maya. Bébé, nada tu. Hein? Nada tu. T'as tout là. Oh, ok. Mais il veut se remettre quand même à biffer ta là. Et alors? Check me away. Can I have a Merci. Merci. Yeah, I can. Mais là, t'as tout ça, moi, si tu n'as pas bébé. Il est blessé, on est à ta mouille. Faut t'aider. Et à la cérémonie, t'as le beau cadeau, ni malade, t'as Nous n'avons pas compris que c'est bébé, ne le bois, mais pas moi, donc, là, voilà, on va tenir.
Jolo. Ah. Ini nana mo. Ah. Mena la sabe support don de la. Odi. Ah. Ini ni ka ta. O tu ko ka ta. Bebe, Amaya. Okay. Ay, Chéri, ega muni tunna. ay, ne buke era ni nga clear. Ayo ayera. Ah, okay. Anta. Ah. Ah, mo Messi salnu. Abla, Messi te ka sokona ya. Ay, Messi te ka sokona. Ni te Messi ka sai. Ah, na kasaro. Ni te Messi ka sai. Akina fo. Yum na ba fana nisa. Ibu mamu na fe yaso. Yaso ho. Yen to sa. Amargale. Ay, bebe te so. Ema fo na ke si ati bla mena. Nyabla. Ndu suka se lori kama nsigna. Ndirike. Ki suka shi mun suka shi ko le la so mo ne. Eta kala. Ay ne to kala na. En ne be dra ko fa no buli no fe ke suka shi ne to kala na mi e furum so e. Ha? O sa ye to ko ni. Kai sa kai. Mo se ga ge un kala kala na mo so le no konche. Nta te kla. Eta te kla. Aton kela. Tas akan. Sigatin bete katane. Yo kwa ni wala bita ko ni. Yo bola ma film. Oh. Ato apa ne be. Jume. Sigatin pa ne. Kelen dal na tule bulu. Ntatola fleni. Ngana so ye nga so na ya fura na joshi. Ka ushulan do abono. O da banene ka tla na nyega ko tukun. Ka glan fese tukun. Ne na so na ke. Wallahi bebe ne na so na ke. Abe da wala kamali. Mo gola ngum la. Ona ne gara minete. Ele ne fusa. Nte. Não tô escrevendo. A velha. Ninguém lhe dá como neto com o alegre. Bonjour. Voisine. Ah. Kon basite. Bash fetina. Iganama. Ay wala nkanama. Ni boto mi. Mutala flenna sani lata. Ah. Aywa basite. Ah, imuso abe. Wallahi bash fuita la. Ni akle fleur inte kai. Wallahi ka sura be bash fuita. Bash fuita la. Wallahi ka kenani. Ah, okay. Lantala. Kamba wala. Awa kamba. Hello. Et voisine de nous. Et voisine. Ah, ça va. Et voilà, ça va. Comment est-ce que t'es nous? Les bonnes choses. Ça va. Ça va. Comment ça? Ouais. Les bonnes choses. Ouais, tout va bien. Kon bashiti la. Bash fouette là. Si yorobi. Bashiti là. Ouais, bashiti. Il va. Voilà. Ah, ok. Bon, on le fait. On n'est pas vraiment de Voisine. Ah. Il y a des gens qui ont le chien, est-ce qu'il y a un peu Aïe.
ibe leziri la turu ina fiale no sa itaka la fuka le nyabi fa o jara ente mo shufe ni chegale no abto kam mangani munu bo ne be si mo ani muzo mi leziri la de voisine ina ni ga kokomi ibi ga kokomi ibi boni dakala janya so nini chechela kumbite manchanga glanga anga sogono o yanga intimité de lo ne ti permettre ki dado la quoi ya famia awo betweza esigle meki senfula croiser iko ko make mon de temato la bi ne de botola su la bi voici ne de nye de i cheni muso bere mo gala kale tere ne che i ko nyere nye fo tarufo adato che i chani muso bere fo tarufo mi ne ta sunan fardala ko sebe ne nye botola su la bi ne nyere ko yebi e woni che iche ne che aw voisine ne che to ne do ne fle voisine wallahi ala voisine o te ne che ne bo ganu tika mun wonyere nyere fo tar ka tufo voisine be che no ika ko ta ke ala kama iki dagala jani singala janta ika bon so nga sobla nta na fiala nga sobla aw de be kla na fiala bamako ka mo no chobla ne wona ka mo furusa ana fiya atekene na ya famnya nta kuliala ute foila bamako ko sugu nko ku sigi kare gonna ku daro mo ga furu ko kuma na mo ga furusa ute barake ute stage ga ute foige na fiya do ni mkwen cheba gorote donga bane mene ko ne ma doere do wallahi burama bena ni story ni burama flagoni bi do boso wu boda amana ke musulmi ni re ka fen na fen bena wallahi burama bena ni story bi we wallahi ala ame so en clan flay fui majiki ngona sanga jikala ma boni o bien kani kulo nyimi kwa walay chérie ça va mais ijonga datuku ngala jabe na mi fofolo mume ni mula jalju kan me mi da wacha mala tam don toro ni tan don da bari ni jena bari benasara de janaba me yo say famge janaba ke mumbi jantu ga kono ba fen ni ga jiginna wala bon ko ma de mun ga ta ma ka ta su ko to ma de plaso ka do ba aga sara da ko idun ma ko e koni wallahi bi baraji soro la de janaba em mo ko tuumna imai ni ga guru se simidam ni fone jigini abi client kuma ba bina bon mo ga betino do on fana tise ka fen ba ka e no ko no to janati ga kun tara da jam dongele no ronte ma wala ko mun se ka no do manda to farin du no ko no tire fuzi Allah nu yen che kuma ni kele imaro nu mena fien do nga furula udi kama amso anga hakli to anya langa koloshi samara ni tuguni sigidan na figula ube doi kange kanini chebla nyona anga sabali furute klegelen kwe anga na ndusubla akline toku ya shila ni muso ni subla hakline doro ibe fien do ga furula imron dinna figi mena ne la se kuma ngudi kama mba jogo do abe sigiden dutube kono imana na alimanya korla jagoro ko sebe ne chega ya fanima ijonga tandan chekere fe
Ça va, alhamdulillah. Papa, ni ka selima fini ko sel sera de. Tiens, wallahi c'est ça. Mais ne rama sunɔgɔ bi sunɔgɔ bɛ ɲɛ la n tɛ ka se ka sunɔgɔ bon ne ka sara fana ma kɛ bébé ne bɛ yɔrɔ min na bi wallahi billahi hali nasɔngɔ a tɛ ne kɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ ka taa ɲɛɲini de. O tɛ baasi ye nin bɛ ala ka lajarabiw de jɔ ma a bɛ nin kɛ jɔ na wagati dɔw la walasa k'a dɔn I bɛ se ka fantanya in kun quoi problème foyi t'a la wari dɔ bɛ ne bolo so kɔnɔ n b'o ta n bɛ n taga n'an san ka tobili k'a la I bɛna dumuni mɔlen sɔrɔ ɲɛ n'ala sɔnna ma. Awɔ. Ne bɛ ala ni kira deli ala ka bɛɛ sɔn ɲɔgɔnna muso ɲɛnama na. Mina yarabi. I ye sutura ala k'i sutura. Mina yarabi. Kore ma mɛ ka ne kɔnɔ. Non, ma mec il faut. Cɛ kana jigin an na yɔrɔ wɛrɛ an ka tu nin ka ca Je sais, c'est pas grave. Et tu cours cogo di? Ko ça. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i hakili lajigin est-ce que I hakili b'a la? I ka ci ya? Awɔ ne ka ci. Mais hakili b'a la kɛ. Ni ne hakili ma t'o la ne hakili bɛ to jumɛn na? A banna dɛ. Vraiment tiɲɛ na wari n mago ba de b'a la i n'a fɔ n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogo min téléphone na. Non, 500. Allez mon bébé. Aïe. Chérie. Bébé. Chérie. Ma fatigué. Yo, comme fatigué. Aïe. Mais mon bébé. E hakili bɔra ci quoi. Fana. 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 E muso kɔnɔ. Mun ne kɛra? Foyi. Non, e ma ne ka fɛn. O ye mun fɛn? Fana n ka fɛn sa. O ye fɛn jumɛn ye? Fana. E ma ne ka fɛn. Ko fɛn wa? Ni tɔgɔ tɛ fɛn na ne bɛ taga an da dɛ. Fana. Cɛ n ka fɛn sa cɛ. E ma ne ka fɛn. N'i ye fɛn tɔgɔ sɔrɔ wagati min na kɛ I b'a fɔ n na n bɛ n'i dɛmɛ k'a ɲini. Fana. Ne mɔgɔ bɛ sɛbɛn la kulonkɛ dabila sa. Jumɛn de tununa? N ka fɛn kɛ. O ye mun fɛn ye? Fana. Mais a ɲɛfɔ n ɲɛna kɛ fɛn min tununa kana na fuden ninnu bɔ a nɔ laban ye fɛn jumɛn de tununa fɔ n ye. Waliwari de tununa. Nin ne ka kasola don latigɛlen de. Ko jumɛn? Jama jɛ fɛn. E ko jumɛn? Jama jɛ fɛn kɛ. Jama jɛ fɛn. Wari walayi. A fɔ bɛ taa dumuni diyan kaso la. Astafurula Ala kana kɛ. A bɛ kɛ. Ala. Papa, I kunna wuli. Ne kun ye fɛn dɔ dalajɛ ye n bɛna d'i ma. Ne kun ye fɛn dɔ dalajɛ ye n bɛna d'i ma. Fɛn jumɛn? I bɛ ka fɛn min ɲini n bɛna. Cɛ fɔ ka fɛn kɛ. Fɛn. Nin tɛ yan. Nin don. A jate ta n'an dafa. Ni ma nin tulonkɛ sugu min dabila n bɛna yen nɔ dɛ. Walayi. A dafara. A dafara. Ne bɛ taa n da. E tɛna da bara dɔn. Awɔ. Fana. Nana dɛ. I ka to. I
ka basan wari kun ye jɔlɛ ne bɛ waa tan de fɛ yen waa tan o waa jɔlɛ waa wɔɔrɔ o waa jɔlɛ waa tan o tɛ waa tan ok i bɛ basan san ko jumɛn wali wari tɛ de awɔ n b'a zeri kɔfɛ ayi o b'a ni minɛ ayisa e ka ni minɛ ba ye e lebule e ni lebule ne tɛ fɛ k'e don e tɔɔrɔ na ko fan si la ni minɛ e ka taa ni nin sa fana ne fana b'i deli taa ni nin taa t'i da i tɛ ni minɛ sabali sa fana taa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fana ni bonya ka kan n bɛ fɛn sugu bɛɛ d'a kan mɛ o bɛɛ la mun ye nɔnɔ ne yɛrɛ bɛna sunguru tigɛ da la walayi